Lala. Lala tenia. Ene ko lala tenia de. Nam. Oke nana menari. Ne ko nana menaw. Depuis ne be dala. Kana do sogona be ka kuma ife. Si ta kisi. Nam. Ne ko lala. Adun kɛra cogo di ne ye kuma ni e fɛ ka dɛsɛ n'i ka dɔ b'i ka miiriba in na e de sigilen bɛ miiri la kuma bɛɛ n'i tɛ ka miiri i bɛ kasi la a fɔ e bɛ ka miiri i ka denko in de la hali bi lala f'i ka dɔn ko den bɛ ala de bolo den tɛ e bolo den tɛ ne bolo tɛ dɔ bɔ kasi in na ten walima mun wɛrɛ de bɛ yen n'i bɛ fɛ ka n faga de a ɲɛfɔ ye. Jagoya tɛ ne ka kasi ni ne ka miiri ne ka furu kɛra ɲina san joli halisa ne ma den sɔrɔ ne ni fɛn fɛn furula ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ ye den sɔrɔ. I ye tiɲɛ fɔ an ka furu kɛ ni sanse ɲa san 15 ye nka den tɛ e bolo den tɛ ne bolo den bɛ ala de bolo an sigilen tɛ o a kelen bɛ ka wuli ka jɔ bɛɛ sabati an ye dɔgɔtɔrɔ furaw kɛ u y'a yira ko fɛn tɛ ne la fɛn tɛ e yɛrɛ fɛnɛ la an bɛ ka farafin fura fɛnɛ kɛ ka kuma bɛɛ e de bɛ ka miiri i laban bɛ ne faga dɛ walima i bɛ n si tigɛ. Jagoya ye kasi denmisɛnnin tɛ kari in kɔnɔ yan ni ne ye min wele ko n b'a ci o masa b'i kanto ne ma ka na n den ci i tɛ dɔ wolo den wolobali subagamuso konamuso o bɛɛ bɛ fɔ ne ma parce que ko ne ma wolo jagoya ye ne ka miiri dɛ. Lala nin t'a si ka laɲini ye ne bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn an ka jɛ an ka di ala de ma n ye dɔ tɔgɔ mɛn tile 2 in na k'a fɛnɛ ka den fura ka di kosɛbɛ an tɛ sigi an bɛ wuli ka jɔw kɛ hali bi nka kana miiri nin si la an ka nin bɛɛ di ala ma a bɛ nɔgɔya. Ok e yɛrɛ sɛgɛnna i ye boliboli caman kɛ laɲini dɔ tun bɛ ne fɛ ka f'i ye n'a bɛ bi. Laɲini fɛnɛ wa o ye mun laɲini sugu ye. Ne tun b'a fɛ i bɛ se ka muso wɛrɛ ta yaasa i bɛ se k'i si sɔrɔ cogo min. Lala muso fila ta t'a solution ni ala ye den da ne bɔgɔ la don min na ne bɛ den sɔrɔ kasi t'a solution i ka limaniya an ka jɛ an ka di ala ma k'o bɛ ala de bolo. Ala ko in bɛɛ kɛra de ɲɛna n tilala ka taa ka di e ala de ma.
Bɛnkan saba bon ko bɛ cogo di makan foyi tɛ kɔrɔ baasi tɛ yen alhamdulilah i bɔra la bi o ka di o ka di tabarikala ni tɛmɛtɔ don n nana foli la o diyara ye walahi grand sœur dun a bɛ yen a bɛ so kɔnɔ mais pourtant i yɛrɛ i nacogo diyara n ye dɛ cogo di i sigilen filɛ min na i kɔrɔmuso yɛrɛ de tun sigilen bɛ yan sisan bɛnkɛ ala k'i ka kuma i kɔrɔmuso fɛ denkɛ la bɛ wagati bɔla la a bɛ tile ban kasi miiri o dɔrɔn de la mun ko la ko denko ne ye kuma sugu bɛɛ fɔ a ye ani fɛn fɛn furula ɲɔgɔn fɛ diɲɛ na a bɛɛ ye den sɔrɔ denko de b'a nin kan bi kɛlɛ n'a sigira se ka foyi ka yɛrɛ ni denko in bɔ ne kuma n'a fɛ ka dɛsɛ ka kuma sugu bɛɛ fɔ a ye mais a tɛ k'a faamu e min y'a dɔgɔnin ye n b'a ɲini i fɛ i ka kuma fɛ a ka dɔn ko ala de bɛ den di mɔgɔ ma i sera k'o kɛ o bɛ diya n ye dɛ sinon ne yɛrɛ kɔni dɛsɛra a la walahi muso ka ko don muso ka ko don hakili tɛ se ka sigi denko la quoi ma nɔgɔn dɛ surtout furu san joli filɛ den tɛ ka bɔ bon a tɛ se ka faamu quoi mais komi grand sœur don n bɛna kuma dɔw fɔ a ɲɛna pour que a ka faamu quoi sinon a ma nɔgɔn dɛ ala sɔnna a ma ni n'a ye ɲɔgɔn ye n bɛna kuma dɔw fɔ kuma bɛ se ka hakili sigi quoi inchallah a yɛrɛ bɛ so kɔnɔ n b'a wele ok a wele ko n nana bɔ a la d'accord grand sœur Bɛngali somɔgɔw baasi tɛ yen somɔgɔw baasi t'u la Madu baasi tɛ yen kɔri baasi tɛ yen alhamdulilah i ni fama sa e y'a kɛra kiri aw bɛ tunu ala tɛ yen ci wa ca a ka di a ka fisa au fait ne tun nana foli de la quoi o diyara mais i cɛ ye kuma dɔ fɔ n ɲɛna i ka denko ne ba mɔgɔ fɛn filɛ nin den filɛ nin ala de bɛ den di mɔgɔ ma mɔgɔ tɛ den di a yɛrɛ ma quoi i hakili sigi denko nin fɛ den tɛ mɔgɔ bolo den bɛ ala de bolo e yɛrɛ bɛ i ta kɛ kasi ni fɛnw ye ala ye i fariw bɛɛ bɔlen don i la ka sababu k'o ye ne tun bɛ mun ɲini fɛ i k'a kɛ balimaya kosɔn i ka nin ko b'i nin kan pour que i bɛ se ka lafiya Bɛngali ka kuma diyara n ye ɲaama mais a ma nɔgɔn e b'a dɔn ne ni fɛn fɛn furula ɲɔgɔn fɛ den kelen ni fila ni saba ni naani bɛɛ bɛɛ n'a fɔra ni den kelen ne m'a sɔrɔ tiɲɛ na ne cɛ tɛ ka n tɔɔrɔ denko la mais den bɛ ne nin kan n'i ka kuma mɛn i ye n jigi tugu balimaya la ala k'i yɛrɛ jigi tugu nin diyara n ye kojugu n'a bɛ to ka na bɔ n ye i fana bɛ caman bɔ a ko la i ka kuma mɛn grand sœur o diyara